Ragola, il y en a. Elle est où Nisrate Malitin, Jamanatin. Non, mot de fille. Où va le Mali Nisrate? Voilà. Nisrate Jamanate. Wandan Messeraka une fois de plus. Jamana mana dese fugata ke fo sira nyumante soro faba ere kono o te jamana à côté ko non seulement sirate ko mo ko ngolondo donc mais o bebe nanu o kelende o andan ni akololo folo bi sira bagan kasra ere tia ngo sira ko fana simala voilà donc parce que sira de ting mais maintenant ni situation nadje bi a yoro damado fo sinon o e parce que avec aximi reka non tani ko be sira ko fo be bamako yoro be di fo mais l'autorité ou bien mounila sera quoi là mais attends que mon état là de wa allez côté question de vous là et pourtant c'est le moment ouais ambu deli très bien ou quoi la jambe be je femina jamana ko la sera ko balade a famba sera ou quand la jamana sera glani sera te jamana te donc accident chama provoquer li sera tanyado ka yoro janya ka kla ka yoro no jamana no li sera ko do ali ko dimi chama be sera do Kodi. Yo de gojo bon comme toi là mobile la gojo comme Anto don follow. Avant on dit je choisis mon trou, maintenant tu tombes dans le trou. Dans le trou de choisir. Non, tu choisis pas, tu tombes là où tu peux. Ouais. Alors après c'est la canyon. Et Strahola. Et moi je pense que Jamana Nyamro ni mauvaise gouvernance fora sera gestion mala. Parce que ni akla ni CRTE ni fantan Jamana. Et puis, il a goudron flari. Il a décidé il faut faire en sorte qu'il y a goudron c'est qu'à l'issant tanké. Mais en enfant vous mobilisez des centaines de millions, des milliards pour une année après tout sera clair. Avec moi un pour faranyon, moi taxi, moi manimato wari. A jorobe yorowere. Abta a choisi comme sera des glands. Aucun. Mais sera mis sans killing. Marola abta sera barabe millions badim bo. Ko mobiliser ko entretien routier. Il t'a sera au taïba sera tanglan. A sera tang a chité kalo kilenya no landa. Mais il va y avoir là pour nous ou be gouvernance fort mais c'est pour jusqu'à mana de biri là mais à cliquer magé ko jamana hina à cliquer magé ko jamana ko gela mimi ko be fe ko tarabo jamana ko ndunga ibo yi acture là parce que comment était parce que c'est ça qu'a forme jamana ko na ta yoro clan une semaine 2 semaines 1 mois à wasra tiena alors que avoir de douala ni wardu fernandan ni gasro abra bo ere pochi on propre pochi on va sur ta suite na fa bi ga so minjo ni ebi ya sojo chantier chaque weekend be ta laje c'est que toi là ali ko la be bo bara yor la isegani me bi cling ata laje parce que ga warde be ga douala ta la ni gasro faut me va pour moi je ma ka nya mi mon blade ye jamana wari mo tala abeta ke kalokula bi chen semaine abi tien mo shi mo tala parce que mo pochi on mais o ga don mo ga fantôme imponi taxi o de faranyon ka douala très bien miri uma dit que Frankelo andan muna abi chen te ta glanganye parce qu'à chaque fois ni entretien me faut mo fela occasion de ka war wera su nga blanco très bien ah mais non vraiment la ben ma biati nyere Bakari kashwe Bakari anta buka ngana munde u be kashwe ndi ayo Bakari akuti debe mi fo Strahola comme era ñu pa chama fo la akira mbaloga kuma do nyedi min do kono dimite do Bamako aujourd'hui ça va pas c'est la réalité bon yoro chité maintenant mi est transporteur wérable wéren gouvernement kermeñona parce qu'ils ont même demandé que ta grève là du temps avec les dons de fond voilà ni ma fli c'est qu'on a du 12 au 11 13 que ta grève là maintenant le gouvernement avec moi le gars doléance sous là sera quoi il y a jeté na fo allez mi sensu fin et never ni fin voici donc go be voilà va faire be voilà ça parce que nous couleur qui est c'est ça comme what n'a pas on c'est kana il y aura des moyens c'est la tête kana c'est kana faire donc là sera qu'elle d'accord mais beaucoup que les couilles ko station qui est ko voilà donc avec anglais voilà donc on peut pas dire quoi que ne pas me fouiller comme cela ko samien na ko anglais maintenant comme samien voilà quand on alhamdulillah maintenant même qu'on faut au cas opération route ko lancer au point là que Bamako sera ani sera to nous c'est de la au cas de la nous ma qu'on vraiment c'est ça que là mon quand sera pour là d'accord bon chaque doucouré ko le min ko watini ko en musique également ko c'est de monsieur de bala ko lui a retiré radio mais est-ce qu'elle va donc au musique na karaba est-ce qu'elle va donc ko
ko aya chokoroba ko chokoroba le radio le me ko chokoroba musique aya bola ka dem santa ko aya le tanta bola ka le me awani mo yo soro ko juvenile koni ulu ka ko batera radio la me ni musique ko bulu ko ta YouTube la plateforme chama me utala de base généralement wulu mo worwa wulle radio la me donc ni nga so émission no kerengere ni kumeno ube se ko donc ni koro sororo c'est mieux à tout no amba ku fene nyana je afoya mina koro lengaye problème dala chaque dugre ko ala ma fo nga kede mu ya fo nga kede ni kuma la ko bagari proposition ma chakro baka kuma ko de ay bakari ko kuma de fo bakari ko wala ni ay wala kana ay wala ko le min ma be la proposition de gene ko les proposer ma fo nga kede bakari mo famu ite blaza non ay proposition de gene donc maintenant ça dépend mais à même une fois trop en autoritaire ou minga autoritaire mo de que ça c'est une réalité on est radio fana jete mine fa chuko mina maintenant radio fana autoritaire de maintenant émission la même émission minga minga émission nous do bilame nda fo ko se pas don nga me on a la chance vraiment d'être mieux écouté donc avec Arnaud parce qu'avec les trucs des jeunes là donc actuellement il y a tellement de plateformes on a même pas besoin de tourner la radio mais il faut faire les jeunes aussi il faut doser mais la jeunesse c'est pas la radio voilà mais problème voilà mi ngoni qui est plutôt chose encore il m'a compris que double mi qui fait descendre la radio mais aka kuma ne mo de famu go c'est une propos ma fo nga kede mais c'est une propos maintenant yan ka abijay ne mo de famu go voilà ça c'est pas nga me go non du c'est ça ayo de fo ça imposé quoi c'est un auditeur ça imposé mais avec l'intérêt faux c'est son droit voilà très bien donc avec les négociation droit d'or mon woni liga ka clago au conduit il y a son droit de poser la question mais c'est pas son droit voilà de changer le programme il son droit de poser la question voilà donc à droit d'eau parce qu'il y a la fo même radio ta 120 alors il faut donc même dans la nouvelle la jigi maintenant comment faire radio fait déjà va faire radio à niveau là c'est une bonne proposition on va réfléchir très bien merci à tout le monde bonne chance et bonne semaine à tous les auditeurs la maison de la presse vous connaissez MP le nouveau ou l'ancien les deux que ça nouveau ancien. Ah d'accord. En tant que structure. En tant que structure. La maison de la presse c'est quoi ouais, il y a un ancien de la presse. Il y a Kassim Traoré qui vient. Voilà, la maison de la presse on dit que c'est une association à but non lucratif créée en 1996. Elle est la fêtière regroupant en son sein plus d'une 50aine d'associations de médias du Mali. Elle a pour mission de porter assistance à l'ensemble des médias du Mali, de contribuer à l'expression et au rayonnement de la presse malienne et à l'établissement entre les médias des relations fondées sur la confiance, la confraternité et le respect mutuel, et défendre les intérêts des journalistes. Voici le rôle et la fonction de la maison de la presse. Actuellement, elle est à Médina Koura, voilà, dans son nouveau siège qui a été donné par le président Amadou Toumani Touré. Si vous avez souvenance. Alors, l'actuel président s'appelle Bandjougou Dante. C'est le jeune frère de Bakary, il vient de Ségou. L'enfant de Ségou. Il a été élu le samedi 23 janvier 2021. Il a remplacé qui Draman Aliou Kone Dak, qui à son tour avait remplacé Maran Kone. Son père à son nom, son cousin Kone. Et le premier était qui Voilà, le premier était qui Le premier président de la maison de la presse. Oui. Yama. C'est Salou Yatara. Maintenant, c'était en quelle année? Pourquoi je parle de la maison? J'ai dit qu'en 96. Pourquoi je parle de la maison de la presse? Le 10 octobre 2006, il y a eu la fermeture provisoire de la maison de la presse par le commissariat du 2e arrondissement suite à des incidents et des débordements causés par les décans. Une crise pour le contrôle du comité de pilotage de la maison de la presse qui était à l'époque à Dar Salam, rue 617, porte 19, l'actuelle maison des journalistes. L'actuelle école de journalisme, oui. Donc il y avait un problème entre Sadou et Sango Ibrahim pour le contrôle. Donc ils ont fait des débordements et même des querelles. Donc la police a fermé. En attendant que les journalistes calment, qu'ils reprennent la prime et le micro, pour qu'ils retrouvent leur sérénité. Ça n'a plus l'intérêt des journalistes. Voilà. Ça fait partie. Nous aussi, on a fait la guerre jusqu'on a fermé. Voilà. C'est après qu'on a réouvert. Maintenant, voici la pensée de ce matin. Ne sois pas esclave de tes propres désirs. Ne sois pas esclave de tes propres désirs. À méditer. À méditer. Non, c'est important. C'est important. Bakary, qu'est-ce que tu en penses? On dit ne pas être esclave de tes propres désirs.
Donc gardien vient l'arabia. Donc ulu ni dungo ko so kelela. Alors vous manga kele. Voilà. Merci. Donc on le dit un grand bonjour à tous et on salue Bandjougou, le président actuel. Odo. On le dit un grand bonjour à tous les journalistes du Mali, on dit bonjour. À toutes les associations de presse. À toutes les associations, surtout pour les sportifs. Hein. Oui, la GSM. Oumar Baba Traoré. Oumar Baba Traoré Jara. Oh ouais, il sera Jara Dakar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتشان ياري abla andad comme tu dis ko wasa dugu tigi dugu tan ibedi jume ebi dugu nyane mara ha ebi dugu nyane mara fo nga tour de marché folo ay nga tour de voilà nga tour de marché ay nga tour de marché ah d'accord comme tu dis ko wasa wati bi tu dis abasi gile en clefla doni edu solo ko donné gamide tori bi edu na yede aw bitene ga do ne mo va boré da est-ce que ne au faux ngoy edu na est-ce que ne ko biti doyen ay vendre kutarachila d'accord donc yek ma famuga ko ma bi flini ro dum ni ma meti flini ro ko ma fiew o retenia ngoy kere duna do e choko ka fumu o voilà ko famille ko filibe tugube da ko filibe tugu filibe o da frage me fili ko fili o ita doyen mais tugu fili iba do takla ka kalabanci yake o de tugu fili iba don mais iba ibi tugu kakla ka akonya ine toni aywa famuna jamana bu cogodi ni wati nele abas gileno folo abas gilendo amba foti aywa ko ni ba fe galontige ike galontige badala ta galontige badala okoro ni mo ni ba fa dona jila to ba do le fona ko ni ba fe galontige badala ko ni mo woge abe mi a digira jila jene biso mo shiti soso di mi ba fa ga cheno o fene be digi jila ka ni mais ko galontige kelembe horombe bakke mais bashite ko horon shite mo modli ka fo amake na lungu ngam fara voilà kasoro kongo bi oche ko horon galon ko horon galon de adola bo fo ki fara kasoro tellement kongo bi la fi kono be ga mangambo mais bo fo ki fara ko chokoroba do konema ko ala ye fembe da fo fenkele ibono ala ye fembe da fo fenkele jinye kono ko fembe bi jinye kono ala de adam fo fenkele chelan todo ay todo ko fembe hadamade yiri dugukolo ala de odan mais qur'ane ko ale kuma kanda madan ayafu non todo ale kuma kan ko qur'ane ale kuma kande mais ala madan na bora qur'ane ko ale fembe da voilà ya famu bismillah bismillah ko mo bolo bien tene sikatola octobre kalo kile tan o yofo samba fla le ni mo kwa anin fla namu wa yomne gafo beya amba de mine faso ka fasori waye le sori ale kodi ale kuma le no feminka o de anga finti la ka luka ulika jo bamanchi wale ale keleli la yera ka famu atimna iko sisa barakon gelale no bamanchi wale ka ba moko bulo ka sabu ke anga finti la ka ulika jo ale ni o ka chesrie ko kon ngara sababu ni nga dangar ke bamanchi wale ke ba moko chamana ale ni u dagaro chama fena koni ko be olu chena nga finti la ka fe te ka sira ke do fena ni olu koni minana ni ka bla anga finti la ka waro ulu ka buluka esora le ka la selilo ali biani esor beto no konfe metalike ni kalu no kon deme kalu ale ni denkrefe keleli kalu konnana ambulance yu kononto wale konin taraka di metalike kai ka fukata se kita ale ni nyoro ka olu ma esor ale ka la seli odo ali biani esor beto no konfe bagan banam be na be fuma ko raji ale keleli hukumu konnana bagan koninka vaccination baro olu koni damnena baro koni nunduna ministre Modibo Keita ale fait esora ale ka la selelo l'indicateur de renouveau ale kodi indicateur de renouveau ale kumaleno femin ha metalike do kun temene koni krenkrene ala weekend temene metalike ko mauludu ale ni farkolo nyenaje
ko ministre kɔni sera ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ ka sabu ko farikolo ɲɛnajɛ kɛra 26 mars la o 26 mars kelen fɛnɛ metali kɛ Aidara Ali ka mawlud fɛnɛ sera ka kɛ ko ministre ko a ye a ka pari kɔni ko a ye a gagné indicateur du renouveau ale ka laseli o do ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa menakakaw olu fɛ yen nɔ a yera k'a fɔ olu ka forme bɛ to ka kɛ ni olu ka dɔgɔjɔ kɔni ye ko MINUSMA fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ko olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni na walasa ka se ka dɔgɔjɔlaw ka se ka olu ka lakana kɔni sabati cogo min na indicateur du renouveau ali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Côte-d'Ivoire fintigila ka 46 minnu ni olu kɔni minɛnen don an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu fɛ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko ale kɔni hakilila tigɛlen don k'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko fintigila ka kofɔlen ninnu ko u bɛna bila indicateur du renouveau ali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a jira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni ko polisiw fo ka taa se protection civile mɔgɔw ma olu kɔni bɛna bila an ka fintigilakaw olu ka minɛn kɔnɔ ni o ye sɔrɔsiw ye ka o militariser o hukumu kɔnɔna na u ka lafasalitɔn min bɛ yen ni o ɲɛmaa bɛ Buguna Baba Danbele bolo ale ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka sariyaw olu kɔ ko nka k'u kana ɲinɛ u kɔ n'u bɛ sariya dɔw fana ta u ka o ɲin don a la indicateur du renouveau ale ka laseli don. L'indépendant ka laseli ye jumɛn ye bi sɔgɔmada in na. Indépendant ale kumalen don Côte-d'Ivoire fintigila ka 46 minnu minɛnen don Mali la yan nɔ a yera k'a fɔ Côte-d'Ivoirekaw olu fɛ yen nɔ metali kɛ Faure Yasinbɛ ale ni Alassane Dramane ka ɲɔgɔn ye kɔni bolila fintigila ka kofɔlen ninnu kɔni ka bilali kan o ye laseli kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni dalen b'a la ko joona nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sɔnni ko ni fintigila ka kofɔlen ninnu kɔni ko bɛɛ bɛna kɛ ko la ni ka se ka u labila cogo min na ali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ bɛmanciwale ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na laseliw y'a jira k'a fɔ ko an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka bɛmanciwale kɛba mɔgɔ 41 ni ka olu bɔnɛ u ni na siga kɛlen n'o mɔgɔ 60 bɔɲɔgɔn minnu na olu kɔni fɛnɛ minɛna min bɛ tali kɛ u ka ɲɛmaaba dɔ kɔni b'o la n'o ka chef commando dɔ ye olu kɔni minɛna ni k'a di fintigilakaw olu ma hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni k'u jɔrɔlen don n bɛ tali kɛ stade du 26 mars ko la ka sabu kɛ dolanci k'u ka ɲi ka kɛ wa mawulud fɛnɛ k'u ka ɲi ka kɛ ko ministre ka wulikajɔ kɔni n'o ye Musa Agata yɛrɛ k'a kɔni sera ka kɛ sababu ye ni a baara fila bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka kɛ dolanci kɛra ko mawulud fɛnɛ o kɛra indépendant ale ka laseli don o da ka di u la o da de ka di ministre la sinon n'o ma kɛ o tun kuma bɛ kɛ dɔwɛrɛ ye sisan aya le challenger ale kumalen don fɛn min kan o de ye Alassane Dramane Ouattara ale ka laseli fɛnɛ a jira k'a fɔ ko sɔni ko fintigila ka kofɔlen minnu kɔni minɛnen don ko u bɛna bila challenger ale ka laseli don hali bi ani challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamanciwale min kɔni taara ka ɲɛsin pelengana ale pɔsu kɔni ma min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka doyen dɔ kɔni jogin ko doyen kofɔlen min ni yaku joginna ko a kɔni fatura juma tɛmɛnen challenger ale ka laseli don. Challenger au bila kɛrɛfɛ le soir de Bamako u b'a fɔ Bamako wula i ko lajɛ. Soir de Bamako ale kumalen don fɛn min kan o fɛnɛ ye bamanciwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka bamanciwale kɛba 40 ka olu kɔni bɔnɛ ani na ko siga kɛlen don maa caman minnu na ko olu fɛnɛ kɔni minɛna yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɔni bɛ a la olu kɔni ka maa nimaw ye n'o ye maa ka maa kolomabaw ye minnu ni olu yɛrɛ bɛ katiba de masina kɔni na tɛgɛ sera ka kɛ olu fɛnɛ la soir de Bamako hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ bamanciwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ kulu min bɛ n'a fɔ ma ko MSA olu ka wulikajɔ kɔni sera ka kɛ sababu ye ni ka tɛgɛ kɛ bamanciwale kɛba maa dɔw kɔni na a yira k'a fɔ ko maakofɔliw bɛ t'u jɔ mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko kɔni na ko maakofɔlen ko pisi min bɛ don telefɔni kɔnɔ o 20 bɔɲɔgɔnko de yera a bolo bi jamanaw ta sini si tɛ jamana kelen ta ye a kɔni minɛna ko maa kofɔli yɛrɛ maliyɛn tɛ a bɛ bɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw de la wa pisi 20 bɛ a bolo pisi sini si tɛ jamana kelen pisi o ye soir de Bamako ale ka laseli o don
ali bi ana be to no fa mawludu ale nyana ma li hukumu konnana slama kulumbe ni obetali ke me sufi bilal wala ale ka moko olu ka mawlu nyana ma li kon sen fe ale la seli ke ka ira ka fo ko ame wakati mina ecosystem ko malende bela jelen koni surasi koni wasa kaseka faso koni kumabo ale tumbe fa fina awo o de be yawo ale tumbe sa ire ko surasi fina awo sort de Bamako ale ka la seli odo l'alternance ale koni alternance ame saloli kani ale alternance ale ayira ka fa wakati mina ecosystem ko Russie ale ni États-Unis ko bela jene ko ni ma fe ni ka jenwa ko ni ke ni Mali o hukumu ko na ko shwa ko ni ngela ale no asimi ngweta bulu ame wakati mina ecosystem ala ka be Russie ka nyana ta ke Russie ale ni États-Unis ni nyonche ko shwa ko ni ko o gela ale no ame wakati mina ecosystem alternance ale ka la selido ali bi ani alternance beto ndon fe na ira ka fo ko noko ko ni kiran ne ala metalike Bamako ale suba ko ni konna ma wakati mina ecosystem ko noko ko ni fanga bua le no eno ame wakati mina ecosystem ko ere ko ni kembe sababu ni ka Bamako kasa ko ni nguya alternance ale ga la selido tabarakallah Bamako bamba ñaari otewa naka ko baw Bamako Bamako chori Bamako boñana de ñaari 1985 85 86 87 88 89 90 antu Bamako bamba ñaari Milan mun voye tungu madede akara nyana ku pont kelen de Bamako kulu karabela pont kele pont koro awo pont de martyrs mais circulation maniaque me kase bima oui mais au final sur jama man chawu et sur jama doni be au moins ça sur koni million kelen ko be oui al no ya jama ka cha ali jama ma jama pont kelen oui bulma fen fen ko ma chawu wakati o watini dabanani duruni bamabis ani tababis be inyabi dabanana u dabanani ka kori ka mun ka mugota ka bo halamadon dubita ambita ni tara place du souvenir là ibi ka bolifen gare ibi du sugula ibi ka sani ka ibna ta ibi segi so ka soro ima nyaga mi ima sege ima toro ima nyani mais c'est ça hali sena iti se ka dabanani masheruz ka foi ba munu sena hali sena iti se ok kari là-bas ngo sugu de be datu uba sugu ko pek lega se ka sugu ni beko ka sugu ko iti nyama shi ye sugu bala otumbike ka sugu ko est-ce que vous avez ça question fleni trottoir ma shi di siga ka ibi takama trottoir ka chogo mun kadi na kadi ibi daka trottoir tele mo te ka se gudro gambia trottoir ere fara am ngam ka gudro ne jadem ne sa ya vamo kabo pont crofe katame dabanani be boulevard de boulevard nyebala sa kabo pont crofe kana ortem dala kateme woni dala kateme dabanani fe kateme ina fe kateme assemblée fe kata foyota dala o serenity taka segide mais emboutage tuntaka John, et vous regardez ça en faisant, à ce qu'il est aller retour dit, mais c'est ça qu'il est nous devoir dit. Aller retour, ça est mobile bita, mobile bisek. Y'a femme y'a où? Y'a femme, au watini me, emboutage kaka ko. Si ça ou ko, faut qu'un emboutage kanake, ko ba ke devoir, quel est le taille, quel est un taille, au rede à tout benyarmi. Au rede à tout benyarmi. Eviele muna evele ay fui o watini fana kata monument al code police bi jore mina dabanani na kata bla station Total Flana la nentado ni inyebala kul ko rosala la station Total Flana be kelem nyefe kelem bi damina tal ni akoro na fam yawo o yoroni o de tunye gare
Garde-moi. Sotrama ni mobile sotrama ka gar. Ni boro yoro bamako. Mobile be na jo yoro del. Ibi jigi. Ni bita yoro. Ibo mobile sakata yoro la fana. Ode tuye terminé si. Na boro ba ko fe ba nyen wo bajalan wo kati wo ubuna ijo yoro la. Ni jigina. Ni ba fekata bulka sombu ibido mobile yoro la segenti bolo. Famo de ko bo yoro la. Katara e kulujula. Alors, omnisport ko faire ça sans faire là. Oh, utara od la ko ma yelama. Non seulement mobile ma yelama, anga wori chena, garte tuguni, bamako chena. Et ça m'a garage ya. Ndala kara munya tuguni. Donc 6 ans. Mobile bi jo yoro mon kadi, jo yoro tout là. Donc yanu ka anya, ya ke brisa nyami. Akara brisa nyami de ça. Ça dobi jo yota dala, dobi jo wortem kofe, dobi jo place ntashino. Fambe mobile jo ro kuy. Fambe mobile. Fambe client mana trabo fa o fa bijo. Bijo. Alors. Donc 6 ans a benya gamera. Mata era itse kazo. Donc ode munge, ode ni vita suguni ko la foi ka passer flasra. Hein? Donc uye sugu bele nyami. 6 ans era raida. Kata assemblée ni Misri Bada. Fou de tunte. Mais où t'as fait assemblée Boyroina? Mina fou de antume inala. Antume tanga sport ke assemblée ni Misri Bada chamanchela. Kene ba de tundu. Ah. Antume anga sport yoro do yoro. Nambore inala. Ambita sport de ke assemblée ni Misri Bada chamanchela kene ba de du. Nyana je tumbu ke o kanega. Oh, kene ne maga sugu esi sa. O kene ka sugu ke. Parce que Misri fana do tala. Ou a jo ka ke le souk des artisans. Voilà. Ato ya ke parking ye. Faire le gala fana ato min. Ato ben ngao. Donc 6 ans. Hali a faut assemblée rek ka sugu. Parce que assemblée ou ye gri mun ke pour ko mo ko na sigi. Mo bu ko fini do de kan sa. Mo ko fini do assemblée rek gri ka. Ah, mais on va faire assemblée Boyroina. Parce que à Tchamaïn quoi. Hein? À Tchamaïn. À Tchamaïn. Voilà. Assemblée Koutourou, Félix, là où on a fait un glonglo de mots là. Ah. Oui. Ni de l'ambiance, on a mon goût de garde de Dieu. Non, à Tchamaïn. À Tchamaïn, on va faire un Boyroina. On va y avoir la fialine d'Ognini quoi. Mangante Romina. Voilà. Oh, what in Fana? Train de Bibour, la catafouclo. Mina mɔgɔ ma fɔ ne ɲɛ de y'a ye ni tɛrɛ mina bɔ gare la k'a sɛnsɛn kɛ gare la yan'a ka se Bakaribugu tɛrɛ de bɛ taa dɔɔni mɔgɔ de bɛ boli ka don tɛrɛ kɔnɔ n bɛ se k'o ye dɛ mɔgɔ bɛ boli ka don tɛrɛ kɔnɔ tellement que a tɛ boli a bɛ taa dɔɔni mɔgɔ bɛ boli ka don a la a bɛ taa ni mɔgɔ fo Kulikɔrɔ. O transport ko ye joli wagati? a ye la dɔn joli do mais a bɛ taa ni mɔgɔ fo Kulikɔrɔ. A bɛ segin ni mɔgɔ ye fana. Mais sisan o yɛrɛ ye o y'o tigɛ yɔrɔ ta tɛrɛn de ta yɔrɔ la tuguni. Donc sisan i m'a ye et puis assemblée Sélégani na Raïda la yɔrɔ min na sugu dɔ tun bɛ yen o tɛ sisan u b'a fɔ zone suguni. Zone sugu. Oui i delila k'o fɔ ye mɛnɛ. Zone suguni. E mɔgɔ min bɛ taa sanni kɛ e b'a dɔn ko i bɛ ka taa fɛn suɲɛnen san mɔgɔ min bɛ k'a feere ma o fana b'a dɔn k'a suɲɛnen don. Et puis là-bas fɛrɛli modèle mun bɛ kɛ i b'o dɔn wa samara kelen i b'a san mɔgɔ 2 bolo i b'o de k'o ye dɛ. Awɔ pari k'i bɛ sen kelen san dɔ bolo yan fɛ i bɛ taa tɔ kelen dɔ san dɔ bolo yan fɛ. O tɛ a basi ma ye dɛ i b'a san ni dɔ y'i yan n'a bɛ se la a b'a da i ɲɛ tan i bɛ n ka fɛn de san n ka fɛn suɲɛnen n'i bi siran i b'a tɔ a bolo. Mɔgɔ o sugu bɛ marché yan. A bɛ marché kɛ ko fitiri sugu à partir de fitiri mɔgɔw bɛ sigi sugu yɛrɛ mun sigi fitiri ko i b'a dɔn ko nin tɛ na mara sugu ye. E yɛrɛ b'a dɔn tigitigi fɛn min suɲɛnen don et puis i bɛ se ka gosi ka fɛn min a minɛ i la tuguni mun b'i bila o sanni na sa. O tɛ chance de tɛ wa gagner ou la perdre chance de don l'autorité. Et puis bɛɛ b'a dɔn ko sugu in bɛ yen. Bɛɛ b'a dɔn donc a Nambrato a Zon n'a jumɛn a complice de tɛ wa a tɛ wa. Cɛ Bamakɔ tun ka di. Mais coiffeur ni marabagaba de tun bɛ Misiri ani assemblée cɛ ani phototala de tun bɛ a y'a sɔrɔ studio ninnu ma ca Ghanéen de tun bɛ yen kɛsu de tun bɔ fini b'a la i bɛ kunkolo don a la u bɛ photo ta n'u y'a bɔ n'a ma kɛ u bɛ crayon ta u bɛ ɲɛ da n'u dafa n'a ye
Où faut qu'il y ait des qui dessine garde. Peut-être qu'il dessine. Qui dessine. Quand photo qui dessine. Tiens, on peut tout me pour mourir.